Neto Issa Kaunjim, politique Tommy Sigrana Belfort, coordination, mouvement, association, sympathisant du Cheikh l'imam Mahamoud Diko, le respecté, respectable, le coordinateur général. Wele Mine, Akidji Bouloma, Kaloumi, ni Amba Kunchele, le mois d'août, le follow. Maison de la presse, la nuit, qu'on a fait là où la nuit, tu es fait, ou des déclarations et qu'à fort, Angadjamana, Abdona Gelea, Minkono, Ntashido Gelea, en 2012, Fanga Frila, rébellion et Jamana Mene, Dronte, élection Kera, Mawaki, la commune de Baskin, la fière, Jamana rébellion qui a trois d'affaires. La Sababu et Mounier, à Kunkacha, on a Kunkacha, au Koroka Fo, Fura Chamanga, Nini, au Fura Mounina, Anya, au Fura Bella Dele, Jamana Retsegata Mingo, nous et Jamana Doni, Luka Dine, Anou Dambe, on m'a Fura Nina, Kadaga Gelami Manga Jamana Kono, Jamana Maratu, Jumu, Obala. Ka jamana mara ka fɔ ala ko t'a la, ala kira ko t'a la, alayhi salatu wasalam, ka biri kalon kɔfɛ ko laïcité o b'a la. Gɛlɛya wɛrɛ min b'a la, o de ye gɛlɛya min bɛ jamana kɔrɔnya fan fɛ k'a ɲini k'a datugu jamanadenw kunna, nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya dɔ ye. Nka gɛlɛya laban minnu nana kɛ n'o kɛra sababu ye an y'a faamu bi ka fɔ imam Mahamoud Diko baarakɛminɛn yamaruyalen kan ka d'a ma ka d'a kan 2012 tuma min ni fanga firila a ye dɛmɛ kɛ ka taa jamana kɔrɔnya fan fɛ. O dɛmɛ sen fɛ maa minnu tun bɛ ka balo sɔrɔ ka dumuni sɔrɔ ani sɔrɔdasi minnu tun bɛ yadi bolo ka se k'olu bɔ fagali bolo ma olu ka segin so sɔrɔdasi 150 kɔ. Imam Mahamoud Diko ma da o dɔrɔn ma tuma min n'u y'a ɲini ka silamɛya ka tɔɔrɔ lase a ma n'o ye silamɛw ka furu an'u ka danbe an'u ka diinɛ tilacogo k'o yɛlɛma k'o kɛ k'o tɛ diinɛ ko ye o wulikajɔ Amadu Tumani Ture ka fanga la silamɛw ye dɛmɛ min k'o la ala ta kɔfɛ Imam Mahamoud Diko a jɔra jɔyɔrɔ min na o ma don o maa si la. O wulili min kɛra n'o ye ka jamanadenw ɲinama ka gɔrɔdigɛniya ko ɲini k'o don jamana kɔnɔ Imam Mahamoud Diko ye wulikajɔ min kɛ o kɛra sababu ye le 10 février jamanadenw y'a faamu k'a fɔ ni jamana tora ala jugu bolo a bɛna ni tɔɔrɔ min ye jamana kɔnɔ. O ma da dɔrɔn ma tuma min y'a ɲini ka jamanadenw kunkari ɲɔgɔn na n'o ye siya ɲini k'o kɛlɛ don a ka jamana kɔnɔ le 5 avril Imam Mahamoud Diko a ko jamanaden bɛɛ ka bɔ o wulikajɔ o kɛra sababu ye ka gouvernement firi. O gouvernement firilen politique farala ɲɔgɔn kan ko accord politique de gouvernance u yɛrɛ dama taara fara ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan an y'a ye a wolola min na o ye ka jamana janfa ka d'a kan jamana janfa tɛ dɔwɛrɛ jamanadenw ka gɛlɛya ye min ye u m'o ta ba la u ye bin ta ba la olu yɛrɛ bɛ se ka to fanga la u bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min ka tɛmɛ ni fanga ye misaliya la bɛɛ lajɛlen ma don assemblée nationale tɛ yen kalo 6 u y'o nafolo fara ɲɔgɔn kan miliyari 15 de bɛ d'u ma u b'o du san kɔnɔ ka sɔrɔ jamanadenw bɛ gɛlɛya la sira tɛ yen ji tɛ yen hali ni ye ɲɔrɔn sira ta k'a lajɛ olu bɛ ka miliyari 15 du kalo san o san. O ma da o dɔrɔn ma o tilara ka san kelen wɛrɛ d'u yɛrɛ ma o ko ka tila ka taa dialogue kɛ politique dialogue ye o tuma bi a ka kan jamanaden minnu bɛ yen n'u tɛ o politique tɔ minnu ye jamana don ni gɛlɛya in na jamanaden minnu bɛ yen ni diinɛ ni danbe n'o de y'u ka ko ye jamanaden minnu bɛ yen jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ni dusukasi ani kumasulu ani maloya o kelen bɛ ka n'i y'a fɔ i ye maliyɛn ko o yɛrɛ don dugu jukɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw tɛ fanga bɛ maa minnu bolo jamanadenw tɔgɔ la ka sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ ma fanga in d'u ma ka d'a kan fanga bɛ ta ni légitimité min ye o ye ka fanga ta ni danaya ye ni laadiriya ye wa n'i y'anw ka assemblée nationale ta k'a lajɛ olu minnu kan ka kuma jamanadenw tɔgɔ la u sigicogo bɛɛ ɲɛ b'a la u bɛ ka jamana nafolo dun jamanadenw b'u sigi yen yala ninnu danaya jumɛn bɛ ninnu kan ko jamana ka t'u bolo nka kɛlɛ tɛ woyo tɛ gabakuru fili tɛ o de y'a to jamanaden fanba u b'u yɛrɛ Imam Mahamoud Diko la nin wulikajɔ ninnu kɔfɛ o tuma n'u b'u yɛrɛ ye a la komi a tɛ kulu kunna min n'a bɛ kuma o tɔgɔ la o tuma jamanadenw yɛrɛ ka kulu d'a ma o de ye coordination ye maa o maa bɛ yen politique fɛrɛ la e bolo Imam Mahamoud Diko ye solution ye olu ka fara ɲɔgɔn kan minnu ta ye association ye a kɛra danbe ko ye a kɛra diinɛ ko ye olu ka fara ɲɔgɔn min yɛrɛ ka ca bɛɛ ye n'a bɛ fɔ o ma sympathisant n'o ye peuple ye ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan baarakɛminɛn yamaruyalen d'a ma o de bɛna taa kɛ le 7 wele kun y'o ye Sibirido palais de la culture la o tuma ni ala sɔnna tubabu yɛrɛ ɲuman na il y a jamais 203 le 10 février maaw y'o mɛn u y'o ye le 5 avril maaw y'o ye o lakalila le 7 ni ala sɔnna septembre o bɛ kɛ sababu ye a bɛ lakali zana na k'a fɔ jamana a ka kan bi an ka bɔda sɔrɔ jamana ye an ka diinɛ an danbe ani an ka jamana bɛ se ka kisi cogo min o tɛ se ka kisi cogo si la fo jamana maracogo ka yɛlɛma fo jamanadenw k'u sen don jamana ko la fo jamanadenw ka laɲini o ka kɛ jamana taabolo ye o tuma hakililaw o de bɛna kɛ kɛlɛko tɛ mankan ko tɛ woyo ko tɛ o tuma baarakɛminɛn yamaruyalen n'o ye CEMAS ye o de lancement bɛ kɛ o tuma maa min n'i y'a faamu k'a fɔ silamɛ ka k'i da don jamana ko la
ka fo jamana marali ka diinɛ b'a la i danbe b'a la i ka adamadenya b'a la e tɛ se k'i yɛrɛ to maaw bolo minnu ko ala ko tɛ kira ko tɛ o tuma kumakolo min b'u da ko diinɛ mɔgɔ man ka politiki kɛ o tuma ni politiki man ka kɛ olu b'a la mun na n'a man ɲi mun y'olu da don a la politiki ye ko ka maaw mara u ka diinɛ b'a la u danbe b'a la u ka ɲɛnamaya b'a la olu b'a wari minɛ u b'a dun u b'a sɔrɔ minɛ u b'a dun u bɛ don avion kɔnɔ u b'o boli u yɛrɛ jamana ta u b'a fɔ ko kuluyelen don sol la olu bɛ se ka to cogo di ko jamana ka t'u bolo o man kan o tuma jamanadenw kan ka jamana minɛ u la démocratiquement o baaraw de bolo dalen don ni ala sɔnna o tuma jamanaden bɛɛ welelen don jamanaden bɛɛ min tɛ se ka palais sɔrɔ jamana kɔ kan jamana kɔnɔ o tuma fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ nin wulikajɔ in nin mouvement populaire de min ni ala sɔnna a bɛna jamana kisi ka bɔ nin taa sidɔn kɔrɔ o tuma baara yamaruyalen ni imamu ye min fɔ o de bɛna kɛ anw ka tɛmɛsira ye ni ala sɔnna